رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم، سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين، محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambade teve Cherifla la jaba wa mi tanga ina ala fe akene na okishi kane na utanga kabo danfeon la juguma toro ma no ye shitane aman sinsini ala toro barka mai ala min jombe akolola aka fama ya madulo fama shitala ala min na ye komin la yine ka keke ko ba alla mine ko ne kera ame kishin ne madelo ala fe ka ke kira nyon soro balika joyoro batigi kosontigi kamatigi Abdullahi de ane Aminata den kira kuntigi kira min nana ka kira ya bulonda datugu an kame o Muhammad ma ana somogo sanumo somogo munu ka sanu o se ka fen were lasania ji do ka sanu nga o tise ka ji were lasania ala kira somogo ye dan fenye ala yu sania olu de tla ka mogo were lasania olu sele no ala fe wa obi mogo lase ala fe nan kwa ma wasilu ani mausulu olu kandara wa ubise ka mugwara ukanda ama dela ala fe ala ka kishin na majide kira so dinge sanuma kan ani kira ka sahaba nyuma munu ya deme aka nyina maya kono uma janfa afatule kofe ani mogo yo na fetugo ni wali nyima ke fukata se jodoma ala kene na ubela jelenye o jamakulu sanuma chela na mbora ye ama fili abauka emission sanfe Nawafil Ramadan sungalo belebele mi ni ami akono ashu amse ku tono bo chugodi ni selu ye alai arakan jumew kanga sela kono kalan jumew kaka ka ke ala okuma na fe ofleni o kenede kan yani ange bi nafla di no ye sungolo shufla na nafla bitu etle folo e shini sungolo tle flana okuma bi e shufla na yana ange bo ka o nafla di ami ayira ula ka fo sungolo shu joli alakira baka hadisa okuma na kan ala kira ba fanya aka hadisula alayhi salatu wassalam qala rasulullahi alayhi salatu wassalam man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi rawahu sahihain. Chakoroba flaye ni hadisa ima fle no ye Bukhari ni Muslim ye ko ala kira ko ni mami ye sungalo shujo baraji nyini kama ani ala dana ya kama ye sungalo shujo ala dana ya ni baraji nyini kama okora amakene yere amma keni togo nyini amma keni fuyi warai fuyi yake ala yere nyesiranye ani inna tali ala ka baraji la ko ala ka yafai jurumu ko ki do aka hina na ko na karanu o nganiyai ki ka donga fo sarami mbala ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi ko o shuyin joli bise ka ke sababuye ka ika jurumu temene bela jele yafaiye ala yere ka se konnana ni ala kira baka kumai ala kira madayin abi Sa'id Qudri aleka alla kalnona ala kira ba fanya kishin nama bay abi Sa'id Qudri ko kale ya mina kira ma ko kira ko man soma ramadana wa arafa hududahu wa tahaffaza mimma yanbaghi lahu an yatahaffaza kaffara ma qablahu koni mawo ma yesungalo shun ka shun abala ka shun minke koni mawo ma yesungalo shun wa arafa hududahu ka sungalo ka down don okoro sungalo ko yoroma je dumuni na telegan fe ki yoroma je la yoroma je jila wati mi ki yoroma je ola yoroma je halala musola wati mi ki yoroma je ola yoroma je ka bo kuma kolon fola mogo koro fo galon jugu tige nami maya shere jugu shere ya ona nyoganaw sungalo ko ki yoroma je olu mununa ko ni mami sungalo shun ka tlaka sungalo ka down don ki yoroma je ka bo ka downa wa tahaffaza mimma yanbagila an yatahafaza sungalo ko ike fe munu koloshi ike fe munu tanga no ye ala nyasranye no ye hinay no ye yafaye no ye makari itlala ki jantola ki kado nga fo ika shu infina mi ke sababuye ke fara ma qablahu ka fe be yafaye ye fe munu ke kakoro ni hadisa ya rawahu ibn Habban
ibn habani ala kali fi sahihaihi aka sɛbɛw cɛla n'o y'a ka hadisa ɲumanw ye Bayhaqi ale fɛnɛ y'a mafilɛ ni an bɔra yen bisu in na nafila an bɛna se o de ma sisan an y'a fɔ aw ye cogo min bi ye sunkalo tile fila su ye ni ala ye sini yira an na o ye tile fila don ye tile fila su nafila o ye arakan 6 sittu raka'atin arakan 6 bisalasi taslimatin salamu bilako 3 arakan 6 salamu bilako 3 arakan kelen bi fatiha kalan k'a dafa siɲɛ 1 suratu kawsar n'o ye inna a'tainaka alkawsara fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtaru nin sura in i bɛ nin kalan k'a dafa 5 marratin siɲɛ 5 zikiru min bɛ a la n'o y'a wurudi ye o de filɛ nin ya qayyumu ya qayyumu i b'o kumaden tani ka segin siɲɛ 100 n bɛ segin a bɛɛ lajɛlen kan sunkalo su 2nan nafila arakan 6 salam bilako 3 arakan 1 o arakan 1 i bɛ fatiha kalan k'a dafa n'i ye fatiha kalan suratu kawsar n'o ye inna a'tainaka alkawsar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtaru i b'o kalan siɲɛ 5 o kumana fɛ salam 3nan mana bila i bɛ zikiru min kɛ o de ye ya qayyumu o kɔrɔ ya ye masa min jɔn b'i kolo la e masa min jɔn b'i kolo la i tɛ sɛmɛ danfɛn na wa i mago tɛ se danfɛn foyi ma e masa min jɔn bɛ n'i yɛrɛ ye wa i jɔn bɛ i yɛrɛ kolo la o kumana fɛ i b'o kumakan ta ni ka segin siɲɛ 100 n'a y'a kɛ ala k'a minɛ ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bolo sunkalo belebele in a donna an ka hɛrɛ la an b'a deli dabama fɛ se bɛɛ bɛ ala min ye yarabi ala ka kuncɛ hɛrɛ la sunkalo musakaw ala k'u nɔgɔya a kana ɲina suntigɛ waati alakiraba ko nin ye duwawu jaabi waati ye ko suntigɛ waati alakira ye duwawu dɔw mafilɛ a la k'i ka to ka olu fɔ nka n'i ma se olu la a deli ala fɛ dɔrɔn i k'i tigɛ jan ala ne garisigɛ yiriwa ala hɛrɛ kɛ ne ye nka alakiraba ye o kumakan min fɛnɛ lase n'ala ye sigida wɛrɛ yira an na an bɛna fɔ kira ka fɔcogo la ni maa min sera k'a fɔ ten o cɛ ka ɲi kosɛbɛ ala kɛ a minɛ ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bo an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ka foli la kumaba di an karamɔgɔ ma bangoni kuluju la Sayyid Sharif Usman Madan Haidara a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah